Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to Bamakɔ a n'a dafɛla bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sanuman min da sɔrɔ. O baara min kun bɛ sen na kabalakaw fɛ jibon don u k'a ma ko station compact o baaraw banna. A bɛ Kurubongari jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndonya in ye octobre kalo tile 17. Résidence Seri Fila a bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ sigida 4nan na Bamakɔ kɔnɔ. Cherif Ousmane Madani Haidara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛma sigiyɔrɔ dɔ don ani maa minnu bɛ sigila yen ni olu bɛ gun sanfɛ ji yɛrɛ cɛla olu y'a kanu ka kurunboli ɲɔgɔnda dɔ sigi sen kan a ye ka nisɔndiya. An kun bɛ min kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Résidence Seri Fila a bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ sigida 4nan na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara sigiyɔrɔ dɔ don ani maa minnu bɛ sigila yen ni u ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn ma gun sanfɛ ji yɛrɛ cɛ ma u y'a kanu ka kurunboli ɲɔgɔnda kɛnɛ dɔ labɛn dimanche tɛmɛnen min bɛ se k'a to bani a bɛ nisɔndiya. Baara in a bɛ kɛ barisabu ka d'a kan a daminɛna kabini san 2013 a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ kɛlen k'a ye k'a fɔ baara in ka di a kɛbaw ye a yɛrɛ ye a lajɛ ni ka u kɔkɔrɔma don min bɛ se k'a to baaraw a bɛ nɔgɔya u bolo a kɛtɔ ni kuru dɔw musakaw bɔli ye a yɛrɛ ka dufa la ka bila u ka bolo kan o bonyamasegin kɛnɛ dɔ de sigira sen kan dimanche tɛmɛnen résidence Seri Fila la min ni o kɛra ni an yɛrɛw ye a baaraw seereya an ka maa minnu ko mɛ a kɛnɛ kan Amadu Jara Isufu Kulubali Seydou Ɲare Ibrahima Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲamadaw fɛ. Walasa ni ko ka balimaya a n'o ka sigiɲɔgɔnya sinsin min ye Gungana bozow ye n'o bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ mara 4nan kɔnɔ Bamakɔ faaba kɔnɔ o ye kunun kurusi belebele labɛn a bonya n'a karama ni ka bɛɛ lajɛlen ta ni ka di a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ma ka kɛ n'a ka wulikajɔw ye a n'a ka cɛsiri a bɛ ka min ta ni ka ɲɛsin maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ ma don o don nin kuluboli min filɛ nin ye a bolila kilomɛtiri 2 de kan kulun 5 olu de tun bɛ ɲɔgɔn na kulu minnu tɔgɔ kun dalen bɛ Seri Fila denbaya la walasa ni ka tulonkɛ yɛrɛ sankɔrɔ ta denmisɛn ani maakɔrɔ ɲɛnamakɛ maa si den kelen kɔ miniti 15 ma tɛmɛ fiyewu nin kulubolila ni ɲɔgɔn cɛ fo seba a dɔnna fɔlɔ min ye bɛɛ lajɛlen dan o kɛla musolakaw ka kulun ye o min tɔgɔ kun dalen bɛ tanti Alima Dagama Sala filanan o kɛla a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ka kulun ye sabanan 4nan ani 5nan o sɛbɛya tala tanti Jara Tunkara tanti Aisha Kulubali ale ni tanti Fatumata Tarawele olu ka kulun fɛ tulonkɛ senfɛ 100 a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara a y'o di kɔlamɛbagaw ma i n'a fɔ k'a fɔ kɛnɛ kan maa si den kelen ma bi wa maa si den kelen ma sebaaya sɔrɔ bi an bɛ yɔrɔ min na maa de bɛ se k'a fɔ ko nin kulunboli diɲɛ ma don o don dɔ de bɛ ka ko ne k'a fara a ɲɛtaga kan sabu kabini san 2013 kana bila bi la a yanga o bonyana kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ ka fɛ diɲɛ ma don o don dɔ ka fara nin sankɔrɔta in kan cogoya min na a ka walankata ni ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ni kun ye Isufu Kulubali ani Ibrahima Kulubali Seydou Ɲare Amadu Jara u ka jateminɛ gafew ye an ye minnu walawala aw ye hali bi Sɛbɛnnikɔrɔ résidence Seri Fila la maa minnu ni olu ye kɛnɛ in labɛn u ye a labɛn cogo minnu na ani nisɔndiyaw minnu ni u ye olu sɔrɔ a labɛnni na fɔ ka taa se bonya yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ min mɔ a n'a ka denbaya nisɔndiyaw minnu sɔrɔ la an ka maa minnu ni olu ye ɲininikɛlaw ye olu sera ka fila sɔrɔ ka bɔ u yɔrɔ an ka jɛ k'a ɲamada o fɛnɛ fɛ. Karamɔgɔ ye dalipo d'a ma Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka garisɛgɛ ɲuman di Ala ka garisɛgɛw foni Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka lamɛn ɲuman d'a ma an ye cɛw da an ni cɛw de taa ɲɛfɛ ka taa munumunu ye fɛ an boli ɲɛfɛ an ni cɛw ye ɲɔgɔn dangan na nka an ye kulu munumunu ka se yan nɔ an ka sɔrɔ k'u da o de kama an sera yan nɔ an y'u da. Madani Haidara mɔgɔ modèle min don n'Ala y'a surunya e mɔgɔ min na i bɛ cogoya kɛ pour i n'a hali bi n'a bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na anw kɛra an'anw ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye donc nin y'a kɛ ko sabanan de ye an y'a organiser bon an b'a dɔn ko in a fanga bɛ ka bonya a fɛ ka taa tiɲɛ yɛrɛ la an ka foli b'a ye bi foli b'a ye sini
parce que ale kɛra sababu ye k'anw bosodenw ka sanga di anw walima Bamakɔ yan bon n'an ko an b'a fo a foli tɛ se a dan na sigiɲɔgɔnya b'an jɛ a kɛra sababu ye an kɛra ka kunu sɔrɔ ɲɛna kunu kun t'anw fɛ n'a fɔra an ka nin kunu ninnu dilan a wari t'anw bolo mais ale de kɛra sababu ye ka boli kunu ɲini ka di an ma bon an ka foli b'a ye n'an ko an b'a fo foli tɛ se ka se a dan na koyi an bɛ dɔ fɔ de a tɔ bɛ to yen an kɔni bɛ dugawu k'a ye ala ka si ni kɛnɛya di an ni an ma ko o ko a bɛɛ bɛna dɔɔnin dɔɔnin de ni hakilina in e ma ye n ka kuma dɔ la sisan n ko a ka ɲi n ko amisari k'a ta a k'a bila a ka programme kɔnɔ bon bamanankan yɛrɛ de a kana da anw dama ma a ka kɛ Mali bɛɛ ye a ka kɛ kunuboli bɛɛ ye kunuboli min n'a ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ yen parce que karamɔgɔkɛ in ka ko bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ bɛ dɔ dɔn a la ni ko o ko bɛ kɛ a tɔgɔ la normalement la o man kan ka kɛ ko fitinin ye o ka kan ka kɛ koba de an ka hami ye min ye a bɛna dɔɔnin dɔɔnin parce que fili minnu bɔra sen na ta la an b'a ɲini k'o fili corriger pour baara bɛ se ka ɲɛ hali bi ka taa ɲɛfɛ tuguni. nin kɛnɛ in kan ne nisɔndiyalen don parce que ko bɛɛ n'a kɔrɔ de don ko ka di a bɛ sɔrɔ a kɔrɔ de la an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan parce que an y'a kɔlɔsi k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Asedi Sherif Usmane Madani Hayidara a ka wajiluw la a bɛ kuma minnu fɔ a n'a yɛrɛ ka taabolo la i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn ta o de y'a kɛ an dara la o de y'a kɛ an tugura kɔ bi n'i ye nin kurunkurusi boli jateminɛ a ye kuma dɔ fɔ an ye k'a fɔ an ka diinɛ tɛ nisɔngoya diinɛ ye ɲɛnajɛcogow b'an ka diinɛ la a y'o misali dɔ jira an ka diinɛ la a ye sigiɲɔgɔnya fɔ k'a gɛlɛya nin b'o misali dɔ jira parce que bozow y'a sigiɲɔgɔnw de ye n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye i b'a sɔrɔ a t'u ye nka ale hami min b'ale la o hami kelen de b'a a sigiɲɔgɔnw ka o hami kelen de b'a la gɛlɛya min b'a sigiɲɔgɔn kan o hami de b'a la donc a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka sigiɲɔgɔnya dɛmɛ a y'o misali de jira an na comme an ka diinɛ y'a fɔ an ye cogo min na donc bi an nisɔndiyalen don parce que don o don a bɛ ko dɔ kɛ min b'a jira k'a fɔ an ma fili an tugura mɔgɔ min kan an ma fili donc o la an nisɔndiyalen don an bɛ dugawu mun kɛ o ye ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma parce que a kɛla an bolo misali ye ka kɛ misali ye fo ka tila ka na kɛ jigi ye Mali denmisɛnninw ye Mali silamɛw ye farafinna silamɛw ye ani diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen donc mankutu gansan tɛ parce que ko minnu don n'i y'u da kɛnɛ kan dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw y'a kumakan mɛn nin don o don a bɛ kɛwale dɔ de jira min bɛ nɔrɔ kumakan na donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ala ka a kanu don an dusukun na ala ka k'an ma misali ye a kɔtugu ala k'o kari don an na a kɔtugu ala k'o limaniya di an ma parce que a bɛ sira mun kan sira gɛlɛman de don mais fɛn min ka gɛlɛn mɔgɔ ka hɛrɛ b'o de la a y'o de jira an na vraiment an bɛ foli kɛ k'an ka nisɔndiya jira k'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala ka n'a kisi ala ka n'a tanga ala ka n'an kɛ an malo b'a bila an na kira yɔrɔ ma kosɔn silamɛ ala k'a dɛmɛ ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye kira yɔrɔ ma kosɔn sallallahu muhammed. Vraiment nisɔndiyaba de b'an na an nisɔndiyalen don fo ka se a dan bɛɛ lajɛlen na parce que an sigiɲɔgɔnw n'o ye sɛbɛnnikɔrɔ bada mɔgɔw ye bosow olu de y'an ŋaniya k'u b'a fɛ ka kunuboli kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye Asedi Sherif Usmane Madani Hayidara ye ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye i kan k'a fo k'a barikada n'o kɛra siɲɛ wɛrɛ a bɛ courage don a tigi la nisɔndiya foyi t'an bolo fo k'o fo k'u barikada k'a deli ala fɛ ala ka nin k'a siɲɛ fɔlɔ ye ala kana nin k'a laban ye ala kira kanu bonya kama sallallahu muhammed. Nin ye kanu de ye an n'an balima an bɛ sigi la ala de y'an sigi ɲɔgɔn kɔrɔ yan ni ala sɔnna fana anw de ye kelen ye san o san u bɛ nin ɲɛnajɛ in labɛn k'a kɛ ka Hayidara ni a ka jamakulu nisɔndiya nisɔndiya min bɛ an yɛrɛ la dan t'a la parce que ni mɔgɔ min y'an bonya i y'an bonya ala de kama n'i ye maa bonya ala kama ala de b'i sara mana an b'a fɔ an balima ninnu ye ko ala de b'u sara u sara bɛ ala bolo u k'a dɔn a diyara an ye a diyara an jɛɲɔgɔn bɛɛ ye a diyara kanuɲɔgɔn bɛɛ ye u sara bɛ ala de bolo mana an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ garisɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'o da n'u ma ala k'a n'u sɔn ala k'a n'u jidi ala k'a n'u kɛnɛya ala ka hamiw dilan ala ka n'an to janfana ala ka n'an to namara la garisɛgɛ ɲuman ala k'o d'an ma ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala kira yɛrɛ bonya kama. Mali ɲɛmɔgɔw haminanko de ye bi ji sanuma min da bɛ se ka sɔrɔ Bamakɔ ani a lamini fɛ o de kosɔn baara min ni o kun bɛ senna kabalakaw fɛ jibondo dilan u k'a ma ko station compacte
o baaraw banna kabalakaw fɛ min bɛ kurubokari jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka bɛn ni ntɛnɛn don octobre kalo tile 17 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jimondo in min ni a kurubokaritɔ filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye gwɛlɛyaba min ni o kun bɛ ji sanuma min da ko la Bamakɔ a n'a dafɛlaw ka o gwɛlɛya wuli ka sababu kɛ n'i ye jiko gwɛlɛya in yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ duguba kɔnɔna a bɛ ka walankata ka taa dugu jɛko 20 da sɛbɛbɔri miliyari 9 jamana ɲɛmaw ni u dɛmɛbaaw ye o de ta ni k'o don jibondo in dilali dafɛ a bɛna kɛ sababu ye ni ka min ye ji ye ka o kɛ ka Bamakɔ a n'a dafɛla kin dɔw labɔ i n'a fɔ Cɛmani Kabala Kalabankoro ani Kalabankura fɔ ka taa se Guanamo aya maa min ni o ye jibondo ko ɲɛnabɔli jɛkulu ma ɲɛma ye SOMAGEP a ɲɛma ni o ye Boubacar Kane ye ale ye a jira k'a fɔ nin baara in min ni a kɛlen filɛ nin ye aya silamɛw ka warisoba min bɛ wele ko Banque Islamique de Développement o ni Mali de jɛra k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka sɛfa wari miliyari 9 in bɔ k'a da walasa baara in bɛ se ka kɛ a ko jibondo de don min bɛna ji labaara ji sanuma min da Bamakɔ ani a lamini ye nka min ye jibondo belebele wɛrɛ ye o bɛɛ kɔfɛ ka na o jibondo belebelew min ni o bɛna dilan don nataw la o kan ka ji dunya hakɛ min bɔ tile kɔnɔ ni u k'a ma ko mètre cube o bɛ t'i jɔ a ya 7 ɲɔgɔnna la tile kɔnɔ walasa i ka se k'a faamu litiri 1,300,000 tile o tile ji bondoba min ni o bɛna dilan don nataw la o bɛna i jɔ ni o de bɔli ye a ya min kurubokaritɔ filɛ nin ye bi ka bɛn ni ayiwa ntɛnɛn don octobre kalo tile 7 ye a ya o ka ayiwa ji hakɛ min ni o bi o bɔ litiri kunda o ye 1,8 ani 500 litiri ye tile o tile an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in min ni a kɛra SOMAGEP ma ɲɛma a ye a jira k'a fɔ a ka baaraw olu ka nɔgɔ ji lasulu o ye an yɛrɛ ka babolo de ye ni o ye fleuve Niger ye a bɛ ta ka bɔ yen de ni ka na ni a ye olu ka ji labaara yɔrɔ in na o kumana ni a sera ye tuma min na a kan ka ladila cogo minnu na ka sɛnsɛn o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka kɛ walasa ji in yɛrɛ bɛ se ka kɛ ji ɲɛ jɛlen ye ka labanna ka kɛ ji min da ye o kumana kɛfɛn minnu ni o bɛ u bolo ni o ni maninfin yɛrɛ u farilafɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ a ma baasi si ma wali kelen a y'a ji kɔnɔna na fɛn minnu ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase i ka kɛnɛya ma a y'a u ka kɛfɛn bi olu bɛɛ lajɛlen de kɛlɛ a y'a ni o ye banakisɛw ni a ɲɔgɔnnaw ye u bɛ sɔrɔ k'a mara bondo dɔ kɔnɔ u ko min ma ko citerne a bɛ taa pɔnbew la a y'a dugujukɔrɔ siraw fɛnɛ fɛ robinɛtiw minnu fɛnɛ bɛ yen a bɛ tɛmɛ ni mɛ olu la ni ka Bamakɔ kin ninnu labɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita kabalakaw fɛ yen ale bɛ nin jibondo kura in ngurubongari an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ ji ni kungo ni sigidaw lakanani ma ale ye taama kɛ ka ɲɛsin jiri baara yɔrɔ dɔ ma jiri baara yɔrɔ min ni a ka baara bɛnnen don an ka kungo kɔnɔ jiriw bayɛlɛmali ma ni ka a kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana ma o jiri labaara yɔrɔ ye min y'o ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ minisiri ta kun ye de ka t'i ɲɛda baaraw kɛcogow kan o tɛmɛnen kɔfɛ jiri baara yɔrɔ in yɛrɛ yala jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka sariyaw minnu wɔ ni i kan ka don o sariyaw dafɛ jiri labaarali la yala u bɛ k'o sariyaw labato wa a ya min ye ayiwa jiri labaara yɔrɔ in kɔni ye kunnafoniw ye a jira minisiri ka fɔ la k'a fɔ maa ninnu u bɛ ka sariya ninnu labato barisabu ka d'a kan minisiri a ko min ye ayiwa cakɛda in a ma ɲɛma ani a baarakɛɲɔgɔnw a y'a ko u bɛ ka u seko kɛ walasa jiriko a bɛ se ka don ba la o de kosɔn a ye fɛn min waleya u ma o de ye k'a fɔ marisikalo tɛmɛnen minisiriso a ye a lajɛ ka hakilina dɔw ta ka jira k'a fɔ jɛntigɛ ni a ye bilen an ka jamana jiriw u ka taa k'u labaara k'a fɔ k'i bɛ taa u jago jamana kɔ kan wale kelen k'i bɛ a lajɛ k'u bayɛlɛma cogoya dɔ la ka sɔrɔ i mana ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ min ni u k'a ma ko plan d'aménagement a y'a jiri turu yɔrɔ wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ i bolo yɔrɔ minnu na k'olu jira min bɛ se k'a to jiri tɛ kɛ banfɛn ye an ka jamana kɔnɔ a ko ale seko min ye nin jiri baara yɔrɔ in na a y'a ko ale nisɔndiyara baaraw taabolow la ko barisabu ka d'a kan ko min ye a ma ɲɛmaw ni a baarakɛlaw ye ko u kɛmɛ k'u jando sariyaw la o tɛmɛnen kɔfɛ jiri min bɛ wele ko goni a y'a ko o jiri in fɛnɛ labaara cogo u fɛ u ye o jiri dɔ san
ni ka o bayɛlɛma o bilama o kan ka bɔ ka taa feere an ka jamana kɔ kan min bɛ kɛ nafa ye Mali jamana ma ko barisabu ka d'a kan jiri min bɛ wele ko goni jiri do jiri min nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ wa an ka jamana yɛrɛ dama tɛ jamana kɔ kan fana jiri in fana a ko bɛ maa caman ye o kumana ko ale ka minisiriso ka taa se ayiwa usine ko minisiriso ma ani jagoko minisiriso u bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛ ni u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ se ka to nin jiri baara min ni a bɛna taa kɛ jamana kɔ kan u bɛ se ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na a ye a jira k'a fɔ bi in na ale kɔni nisɔndiyalen don ka sabu kɛ min ye ayiwa jateminɛw ye olu bɛ ka jira k'a fɔ jiri baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen olu bɛ ka baara kɛ sariya kadara kɔnɔ o kumana jamana sariya ani diɲɛ jamana wɛrɛw minnu bɛ tɔn kelen na k'a daminɛ an yɛrɛ ka farafinna kɔnɔw na fo ka taa se diɲɛ selekɛnna ni kɔnɔw ma olu kɛn bɛ ka fɛn minnu fɔ sariya ko la sigida jini kungo a lakanani nasira kan o ka bato ko o kɔni kanunen don a b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ko o kɛ i taabolo ye a ko a da sera fɛn min ma ni o ye fɛɛrɛ kura min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jiriko yɛrɛ jate dɔn an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko plan d'aménagement jiri turulenw ka sɔrɔ i bolo wali kelen kɛnɛw ka sɔrɔ i bolo yɔrɔw minnu bɛ kɛ jiri turu yɔrɔw ye a ko ni o tora ka sabati bɛɛ o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ jiriko bɛ danga min na a ka se ka dɔn n'i ye jamana fan o fan da sigida ɲɛmaayasow ni o ye collectivitéw ye ko a ka ca la ko i n'a jiriw jate dɔn ni o plan d'aménagement jate an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka jamana minisiri min ni o ɲɛsin bɛ bagan mara ko ma ale taara Kayi marabolo la barisabu ka d'a kan baaraba dɔ kɛra yen min bɛna kɛ sababu ye ka bagan mara ka a nɔgɔya Kayi a n'a lamini bolo kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sɛfawari miliyari 4 ɲɔgɔn na o de taara ni ka don an ka minisiriso ni o ye baganko minisiriso a bolofaraw minnu ni olu bɛ Kayi mara la o taara k'o don olu dilali dafɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tiɲɛnen kun don k'a lajɛ ka olu yɔrɔw ladila kunnafoniw ye a jira k'a fɔ baara bolodalen min bɛ wele ko programme d'appui au développement des productions animales de Kayi Sud o de ye a lajɛ ka nafolomugu in bɔ min bɛ se ka to so ninnu olu bɛ se k'a ladila an ka minisiri ni o ye baganmara minisiri ye n'an ko Danbele ale taara ka taa a yɔrɔ kurubongari ni ka labana ka bonyamasegin dɔ fana kɛ ka ɲɛsin an ka bagan furakɛlikɛlaw ma ni o ye vétérinaires ye ka sababu kɛ diɲɛ selekɛnna ni n ka fɔ farafinna warisoba Banque africaine de développement BAD o ye a lajɛ ka nafolomugu dɔ fana bɔ k'o bila vétérinaires ka bolo kan janko bolimafɛn bɛ se ka sɔrɔ u fɛ ani bagan furakɛlikɛ mina min bɛ se ka to baaraw bi nɔgɔya u bolo kunnafoniw y'a jira k'a fɔ programme d'appui au développement des productions animales de Kayi Sud min ye a ka ayiwa baara yɔrɔw ye o dɔ ye Kita Kayi Bafulabe ani Kɛɲɛba ye min ye vétérinaires ye moto ta ɲɔgɔn na o taara ka di olu ma ani bagan furakɛlikɛ mina dɔ Banque africaine de développement BAD farafinna warisoba de y'o musaka bɔ sɛfawari miliyɔn 30 ani miliyɔn 9 minisiri Nango Danbele a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don nin baara kɛlen la ka sabu kɛ don dɛmɛnenw na ale taara ka t'i ɲɛ da a ka bolofara ninnu ka baarakɛcogo ka degun siya bɛɛ lajɛlen dɔ kunbɛn u ka hali ni bagan bana dɔ kun bira ka poyi Kayi mara fa dɔ fɛ a ka gwɛlɛ u ka se ka yɔrɔ lasɔrɔ ka taa bagan bana in jateminɛ ka sabu kɛ bolimafɛn daɲa ye a y'a ko ni minɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye u fɛ k'ale bɛ nisɔndiya n'a ye de wa a bɛ layidu fana ta k'a fɔ nin wale kelen na to sen na hali bi baara yɔrɔw minnu n'u dilennen don a ka yɔrɔw la u bɛ se ka baarakɛminɛnw sɔrɔ janko u bila kun ye baara min ye u bɛ se k'a kɛ ka se a da la. An ka minisiri min ni o ɲɛsinnen don ka ba don usine ko la ale ye wulikajɔ kɛ ka hakilina dɔ sigi sen kan Kucalakaw fɛ marabolo 3nan na ka sabu kɛ n'i ye Kucala yɛrɛ jateminɛ usine ko ta fan fɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ nafoloba de ladon Mali kun sɔrɔ binakun kan kunnafoniw y'a jira fana k'a fɔ ni Bamakɔ tɛmɛna ka bɔ yen Kucala de bɛna jɔyɔrɔ 2nan na usine ko ta fan fɛ o de kosɔn an ka usine ko minisiri Mohamed Agi Ibrahima a ye kɛnɛ min sigi sen kan o ye maa minnu ni olu ye tulu labaarabaw ye usine kɔnɔ tulu usine u bilama u ka mansinw senw bin bɛ ka sumaya ka sabu kɛ fɛn min bɛ bayɛlɛma ka kɛ tulu ye ni u k'a ma ko matière première dundulu ko don a y'a o fɛn sɔrɔli o tɛ ka labɔli kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔɔrikolo ko o kumana u ko fɛn min ma ko diversification k'a lajɛ ka tulu yɛrɛ a ɲini yɔrɔ ka a caya
ko aya o dɔrɔn ne bɛ se ka kɛ sababu ye ka min ye tuluko ye ka a gɛlɛya wuli ka bɔ an ka jamana kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye tulu dilan usine ninnu ye u bɛ chèvre wari miliyari 30 de ladon an ka jamana Wagande kɔnɔ sa kɔnɔ Kucala kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o kumana min ye Kucala yɛrɛ ye tulu dilan usine 50 n k'a fɔ usine 59 o de bɛ Kucala aya ministre a y'a jira k'a fɔ ale ka laɲini kɔni ye fɛn min ye ani ministre so caman baara ɲɛdɔnma ŋanaw bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na ni u k'olu ma ko experts a b'a fɛ hakili jagabaw ka kɛ walasa tulu yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ kana da kɔɔri wolo dama mɔ fɛnw bɛ yen sɛnɛfɛnw na minnu bɛ se ka tulu bɔ a k'o dɔ ye tiga ye aya ka taa se si mɔ aya bɛnɛ ko tulu bɛ se ka sɔrɔ o fɛnɛ na ani aya maɲɔ ni o ye kaba ye o n'a ɲɔgɔnna caman o kumana fɛn kelen min bɛ se ka tuluko gɛlɛya ni o ye da dumuni tulu yɛrɛ gɛlɛya wulili ye ka bɔ an kan ko o ye de ka lajɛ ka bolo yɛlɛma kɛ tuluko ta fan fɛ a kana da ɲini yɔrɔ kelen mɔ ni o ye kɔriko ta fan ye aya tigaw ni aya sɛnɛfɛn tɔw minnu wale filɛ nin ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ tulu lasulu ye. An ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ denmisɛnnin ka kisaw mɔ Amadu Koyita ale ye taama kɛ ka ɲɛsin marabolo 5nan mɔ ni o ye Moti ye Moti donda dugu min wele ko Sufurulayi denmisɛnninw daga yɔrɔ bɛ yen de u k'a ma ko Kande jeunesse baara min ni o bɛ sen na ye barisabu ka d'a kan so dɔw de bɛ ka jɔ ye min bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnninw yɛr'u ka yen bisimilali ka a nɔgɔya Amadu Koyita a selen kɛnɛ kan a ye a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don ka sabu kɛ n'i ye so in yɛrɛ banni lajɛ 100 sara la 85 kɛnbɛ la ka ban a y'a ko a jɔbaw y'a jira k'a fɔ n'u ma dɛsɛ ala barikala tile a bɛ di minisiri ma ka bɛn ni décembre kalo nata ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ minisiri ka taama in fɛnɛ senfɛ a y'i ɲɛda denmisɛnninw kan denmisɛnninw minnu ni olu fɛnɛ bɛ ka bololabaara dege bololabaara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigiyɔrɔma 5 a y'a denmisɛnnin 150 ɲɔgɔnna ka bɔ Moti Tɔnbɔkutu ani Gawo olu de bɛ yen u ka baara degetaw o ye kuranbaara électricité bâtiment menuiserie métallique nɛgɛlabaarabaw ani yirilabaarabaw fo ka taa se mobili dilanw mɔ ani kalali a y'a olu de bɛ ka dege denmisɛnnin ninnu fɛ Kande jeunesse la Sufurulayi-kaw fɛ yen denmisɛnninw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu nisɔndiyara baara in a taabolo la barisabu ka d'a kan a na kɛ sababu ye olu mana tila u ka se ka baarada dayɛlɛ u yɛrɛ ye ni k'u nafa ka maa wɛrɛ nafa Amadu Koyita y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahima Bubakari Keita ka laɲini y'o de ye jamana denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don muruba tan na min bɛ se k'a to u bɛ se k'u yɛrɛ nafa ni ka maa wɛrɛ nafa ni u ka fɛn ŋalannen ye bololabaara nasira kan so min ni o bɛ ka jɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ bloc administratif ni o ye maa minnu ni olu bɛ kɛ a koɲɛ ɲɛnabɔbaw ye a ɲɛmaw olu ka so bɛɛ la a y'a siyɔrɔ bɛɛ la a y'a min ɲɛnajɛ kɛ so fɛnɛ ye o fɛnɛ bɛɛ la ka taa se ɲɛmaaba yɛrɛ o n'a ka denbaya bisimila yɔrɔ ma o de fɛnɛ b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Usumani Sogore n'a ka taama berenin kɛ mɛ ka diɲɛ minɛ min bɛ se k'a to a bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ diɲɛ taabolow la a ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Niger jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni tɛnɛ octobre kalo tile 17 kɛlɛ gwana lakana tigilamaw ani banbaciw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kasobon dɔ la kasobon minnu b'a wele ko Kutukale ni kilomɛtiri 50 bɛ ani jamana faaba ni ɲɔgɔn cɛ Ɲame ni kasobon ni lakana kɔni sɛbɛkɔrɔ bonyalen don a yɔrɔ la banbaci ɲɛma caman de datugulen don a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Niger yɛrɛ jamana kɔnɔ Mali jamana ani ka taa se Nigeria ma tile kɔrɔtanen kɔfɛ basigiw nana kasobon yɔrɔ la k'o sababu kɛ kɛlɛw jɔra wa banbaciw yɛrɛ u senfa an bɛ yɔrɔ min kɔni na Kutukale kasobon a lakanalen don ni lakana tigilama caman de kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ u ka garde national yɔrɔ la an'u ka gendarmerie wulikajɔ in senfɛ ka ɲɛsi kasobon ma banbaci kelen fagara u ka garde national fɛ wa a ma se k'a ka foronbarani wuli foronbarani mun n'u b'o don u camancɛw la ceinture d'explosif kunnafoniw y'a yira k'a fɔ nin baara cɛjugu minnu kɛra ka ɲɛsi kasobon ma a daminɛna kabini fajiri ma se 4h du matin waatiw wa a taara da sa tile kɔrɔta waati de ni o kun cɛra ni banbaciw ka boli ye wa lakana tigilamaw b'u nɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na dɛmɛ bɔra jamana faaba kɔnɔ Ɲame ka taa kasobon fan bɛɛ lajɛlen lakana wa u ka garde national ɲɛmaaba yɛrɛ ale fana yɛrɛ kɛnɛ kan. Gabon jamana kɔnɔ sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 15 o de tun bɛ bɛn jamana ɲɛmɔgɔ Ali Bongo a ka manda fɔlɔ tile laban ma a ye a ka manda filanan layidu kurakuraya septembre kalo ban yɔrɔw la ni a sigili ye a yɛrɛ nɔ la o mun ma bɛn maa dɔw ma jamana kɔnɔ
ga u ka jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ale a yamaruya a ka sigi a yɛrɛ sina kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ɲini na Jean Ping o mun bɛ bi halisa k'a fɔ ale de ye sebaya sɔrɔ a ye tɛnɛndonya in kɛ don kɛrɛnkɛrɛnni ka wele lase gabɔnkadenw ma minnu bɛ jamana kɔ kan k'a yira u la k'a fɔ ale bɛ so de kɔnɔ so min lakɔlɔsilen don n'a bɛ wele ko résidence surveillée ni o b'a to i tɛ se ka munumunu i ka sagoya la o kɔrɔfɔ minnu fɔra Jean Ping fɛ o nkalontigɛra Gabon maa ɲɛmaw fɛ Jean Ping ye kɔrɔfɔ minnu fɔ ka ɲɛsin gabɔnkadenw ma minnu bɛ jamana kɔ kan o senfɛ a y'a jira k'a fɔ maa minnu ye fanga daraki jamana kɔnɔ olu kɔni kɛnbɛ k'ale minɛ bi k'a bila so dɔ kɔnɔ k'o lakɔlɔsi a ko hali a tɛ se ka bɔ wa ko gabɔnkaden minnu bɛ jamana kɔ kan olu de bɛ se ka hakilina dɔ ta bi ka ɲɛsin jamana ma mun bɛ kɛ sababu ye ka jamana kisi o kɔfɛ a ye a jira u la k'a fɔ kalata baaraw senfɛ maa caman de bɛ minnu bɔnɛna u niw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninamaw wa k'olu niw man ka bɔ gansan ko in kɔni a mana tigɛ da o da fɛ olu kɔni bɛnna kan k'a fɔ u tɛ segin u kɔ ko gabɔnkadenw kɔni bɛ ka mafilɛli kɛ bi ka bɔ olu la ani minnu bɛ jamana kɔ kan ka fara diɲɛ seleke naani tɔnba ka dɛmɛ kan walasa jamana ka se ka segin bɛɛjɛ fanga ma jamana marako ɲuman ma ani bɛɛ ni basigi ka se ka n'a kɔnɔ nka jamana ɲɛmɔgɔ Ali Bongo a ka babusentigi y'a jira k'a fɔ Jean Ping a bɛ k'a yɛrɛ kɛ maa hinɛnamɔgɔ de ye i n'a fɔ bin kɛra maa min kan wa ko résidence surveillée kuma min b'a da o ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen de ye mun bɛ bɔ jamana kirisoba yɔrɔ la k'a di maa kɛrɛnkɛrɛnnen ma u bɛ dɔnni min kɔnɔna bi jamana kiriso m'o sɛbɛnfura bɔ k'a di Jean Ping ma ko nin kɔni ye ko masirilen de ye Jean Ping fɛ yaasa k'a hinɛ don maaw la olu bɛ se ka mun kɛ nin jaabi ye a bugɔra jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw la o maloyaw de b'a la wa dɛsɛlen dɔw ka jɛ ni o ye kɔrɔfɔw labanw na a ko kumakan o kumakan fɔra Jean Ping fɛ nin bɛɛ ye nkalon masirilenw de ye wa k'a bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ maa si kɛn tɛ ka Jean Ping bari bi jamana kɔnɔ a ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu y'a ja Congo RDC jamana kɔnɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ bolonɔbila kan ka kɛ bɛnkanba minnu na u ka jamana lajɛrɛba kɛnɛ ka dialogue national ni siga bɔra o kunnafoni na lajɛrɛ labɛnni jɛkulu fɛ comité ad hoc wa ɲɔgɔn ye kɔfɛ o ni farafinna tɔnba ka sonalidonbaga Edem Kojo o bɛna taa da jira tɛnɛndon ciden 300 la minnu nana lajɛrɛ kɛnɛ kan wa bɛnkan in a dayɛlɛnnen bɛna to maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔ fankelen olu minnu yɛrɛ minɛ ka bɔ lajɛrɛ in kɛnɛ kan ni o nun bɛ bi Etienne Tshisekedi ani Moïse Katumbi bolo a dayɛlɛnnen bɛna to forobatɔ fankelen fɛnɛ ye olu mun fɛnɛ banna kɔrɔfɔw la kɔrɔfɔ mun y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw a bɛna taa avril kalo la san 2018 ani k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila a ka to fanga kunna décembre kalo tɛmɛnen kɔfɛ o mun bɛ bɛn a ka manda filanan ani a laban ma k'a kɛ n'u ka jamana sariya sunba ye fanga sinamatɔ minnu kɔni y'u yɛrɛ minɛ ka bɔ lajɛrɛ in kɛnɛ kan olu y'a jira k'a fɔ nin ye ko labɛnnen de ye jamana fanga fɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila a ka se ka to fanga kunna badabada mun bɛ tali kɛ forobatɔ fankelen na o mun fana yɛrɛ minɛ ka bɔ lajɛrɛ kɛnɛ kan olu ye a jira k'a fɔ ni bɛnkan talen ti dɔwɛrɛ ye ka jamana sariya sunba sɔsɔ ani faamutogo foyi t'a la ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalataw bɔ u dɔgɔkɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kerecɛn diinɛ bolofara min bɛ jamana kɔnɔ olu fana y'u yɛrɛ minɛ lajɛrɛ kɛnɛ kan nka ka layiduw di k'a fɔ a bɛna jateminɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛrɛba kɛnɛ kan ani ɲɔgɔn in fana bolo dalen don fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'a ɲɛsin fan dɔ Burundi jamana kɔnɔ a bɛ kalo damadɔ bɔ bi bagabagaliw bɛ sen na nanzaralatɔnba Union Européenne fɛ nka jɛkulu in sen nɔ a ye ko in bɔ kulonkɛ la k'a kɛ sɛbɛ ye nanzaralatɔnba min n'ale ye Burundi jamana dɛmɛbaga fɔlɔ dɔ ye kɛmɛ sarada la a ka dɛmɛ bɛ se 20 ma ka ɲɛsin jamana wagande ma a ye jalakiw ta bi ka Burundi jamana sɛgɛrɛ ni dan karili ye alamadenw ka hakɛ la ani fanga banni ka kuma ɲɔgɔnyaw sigi ani fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni o walew ye nanzaralatɔnba bɛ ka laɲini ka juru gɛrɛntɛ jamana bolo jamana sɔrɔ min bɛ nimakaran na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin musakaw ma musaka minnu bɛ kɛ k'a ka finitigilakaw sara n'u bɛ bi farafinna tɔnba Union Africaine ka basigilikɛ jɛkulu kɔnɔ AMISON nin bɛ kɛ a dɔgɔkun sabanan ye nanzaralatɔnba ye o musaka ninnu yɛlɛma farafinna tɔnba Union Africaine ka bolo kan o musaka yɛlɛma ninnu kɛra diɲɛ seleke naani tɔnba ka lajɛrɛba kɛnɛ kan Assemblée Générale des Nations Unies kabini o yɛlɛma in kɛra bɛɛ nanzaralatɔnba fɛ a ye a ka dɛmɛw jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Burundi gouvernement ma nka kalo o kalo wari miliyɔn 5 o mun kan ka kɛ finitigilaka 5,000 ani 500 ka saraw ye minnu bɛ AMISON ka bolo kan o de bɛ tɛmɛ Burundi jamana ka gouvernement ka bolo fɛ
Ni gɛrɛntɛ mun tara nanzarala tɔnba fɛ ka ɲɛsi Burundi jamana ma. Burundi mun n'a jatelen do bi diɲɛ kɔnɔ fantan jamanaw fɛ. O ma se ka kɛ sababu ye ka fanga dafiri, wa a kɛra sababu de ye jamana ɲɛmɔgɔ Pierre Nkurunziza a ka dɔ fara a ka walew kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni bɛnkan kura talen nanzarala tɔnba fɛ, a dabɔra kama de kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka Burundi finitigilakaw sara ka sɔrɔ a ma tɛmɛ gouvernement ka sira fɛ. Burundi ma ɲɛmaw kɔni ma kuma fɔlɔ, sabula kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen kan nanzarala tɔnba ani farafina tɔnba ni ɲɔgɔn cɛ. Usman Zogore ka munumunu zalo de bi danzigi an ka bibamananga kunnafoni na min fara la ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni man ye ka labana ka waleɲumandɔnboli fana kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen nɔ ni a kɛnw bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ. Laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ ne b'a fɔ yen ko a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.